bɛ bɔ bamanan fan bɛɛ fɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya kɔni anw ka feereta bɛɛ ye sibi de an bɛ sibi de feere i y'a mɛn ɲinɛ kɔni an bɛ barika da ala ye salon a ma den mais ɲinɛ kɔni sibi denna ɲinɛ yɛrɛ sibikɔ ko de ka den na mais sanni de tɛ ɲinɛ 200 kɛmɛ n'a ye valeur k'an ka sɛnɛkɛfɛnw na o de nafa ka bon ou bien an bɛ balo sɔrɔ n'an bɛ fɛn bɛɛ sɔrɔ n'an bɛ kɛnɛya sɔrɔ a la mais an ka concentré nin kan ni ne bɛ laban ni an ka sɛnɛkɛ yiri ye sisan tiɲɛna a bɛ ka bɔ a ɲuman yɛrɛ tiɲɛna kɔni bɛɛ kan ka mangoro bɛɛ kan ka ɲini ka dɔ don a la a ka fisa mɔgɔ ma kosɛbɛ a bɛ digestion nɔgɔya yɛrɛ wa a bɛ sunɔgɔ fɛnɛ a ka den sunɔgɔ la kojugu fɛn bɛ ne bolo dɔrɔn an ka valeur don an yɛrɛ ka mangorow la an ka valeur don an yɛrɛ ka sɛnɛkɛfɛnw na pour que sɛnɛkɛlaw fana ka se ka balo u ka baara la. Mangoro denna ɲina kosɛbɛ wa mangoro fɛnɛ a denna ɲina kosɛbɛ wa an bɛ k'a sɔrɔ tugu nɔgɔma fɛnɛ an lafiyalen don a feereko la an ka clients de bɛ taa ta sigi la wa an tɛ gɛlɛya sɔrɔ la an b'a ta u bolo wɔlɔfɔ sugu la u bɛ bɔ n'a ye fɛnɛ Kati ka na n'a ye mais sisan min ye mangoro feere faamaw de bɛ k'an tɔɔrɔ ko faamaw ko k'an ka furu ka bɔ yan o ye mairie mɔgɔw ka baara ye hali kunu nana an ka tabali kari mais n'u m'a lajɛ ni se ka feere sugu kɔnɔ magaman de bɛ feere sugu kɔnɔ bon n'u ye bɛɛ gɛn ka bɔ sira la an bɛ baara kɛ cogo di an bɛ ka feere 200 150